إله إلا الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم. Ambada alislama wa ambao bela jelenfu Mali kono Mali koka ka daminɛ sigida fɔlɔ fo ka taa bila a laban na an ka foli b'aw bɛɛ lajɛlen Énergie TV maa maa n'i sigilen bɛ nin waati na i ka jabaranin kɔrɔ minnu b'u ka baarayɔrɔ la minnu b'u ka bureau kɔnɔ an ka foli bɛ bɛɛ lajɛlen juma tɛmɛnen an ye Ala deli Ala ka juma wɛrɛ yira an na masa ye a ye wele jaabi tun an filɛ kɛnɛ sanuman in kan tugun halisa an n'an ka Imam Demabari ka bɔ Banangabugu a n'an balimakɛ Amiru Dumo ale fɛnɛ bɛ Banangabugu an ye ɲɔgɔn sɔrɔ yan tugun bi an y'a ɲini imam fɛ a ka a da don mawuludu la sabu ka da kan an bɛ mawuludu kalo la promesse tali a ma ɲinɛ a kɔ dɛ an bɛna dɔɔni dɔɔni mais comme mawuludu kalo Ala y'a yira n na an filɛ kalo sanumanba in kɔnɔ ni mawuludu kalo jɔra mun ni mun ka ɲi ka k'a kɔnɔ bi walanda an bɛna bolo kan mun ni mun de ka ɲi ka k'a kɔnɔ sabu ka da kan ni mawuludu kalo jɔra a kuma ka ca karamɔgɔ dɔw ko a bi daga dɔw ko k'a ti daga o kuma an b'a ɲini imam fɛ a k'i da don a la k'a walawala yaasa bɛɛ n'i ka tɔmɔta tuma a la an t'a bila dagirinda la an b'a fɔ imam Demabari ma k'a assalamu alaikum ka bɔ Banangabugu. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على البشير النذير محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. معاشر المسلمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام. يا سمري أما الله تعالى دلي كبشة نتورم. أوكي. كما دمنا الله تعالى وبركة ماي. أم بشيرة كادم مشيتي في الله. أم بشيرة كادم على كرا صلى الله عليه وسلم. وسلم. على كرادو على كنيمادو. شيء. أم بافو كرا وكرا. أنا نجمع كنيما. كألا فوق بركة دا عليه. Ayange Islamai. Ama domo. Ayange ala kira manto ndo. Sallallahu alaihi wasallam kira. Manto nya kofe. Kange Islamai. Ama domo. Aye ala kira sallallahu alaihi wasallam ayange ngere kanke oka dine chawdoy. Wallahi Islamai. Wala amba ala fuka baraka da alai. Kani Allah Taala fe ala kan balo Islamai ka. Amin. Ala kan fatu Islamai. Amin ya rabbi. Vi na la yebe dimo. Ni malahara soro ka ñanamaya nimsa bak sigatala ala kana nimsa jinya amin ala kana nimsa lahara amin masami yange islamiyya amba ñino masa kelen fe ka mbalo islamiyya ka ya rab amin ala kan fatu islamiyya amin hami min bana dugule na bangene islamiyya dinya islamiyya be ala kan be hamu no ya amin ya rabbi ya minum be jamana kono ala ka gele wuli amin toro min be jamana kono ya rabbi ala ka wuli amin amba dugo ke bana bato ye minum ndame do rasulullah ala ka lafiya duma amin ka dugo ke anga jamana kono tunga mange uye minum be jamana wera wula da hirma nyenna ala ka tunga no ya uli amin ala ka gesgo usawati amin ala ko nyuma sai kana ufasula amin ala ko ke ala kira ka salli ala rasul wa sallim be sawali na mboray ne ga bi anga bi babuyi na'am wala da abi boli mawludu ka so wati bena atoyado awo ambe kalo mina kalo baraka madu la horama kalo be nani fora ala fi qur'ani kono men kalo afane horama kalo sigatal fendo be ala ta fo me bita soro an aka giri ka teme fen min fora kay sigatal ni kalo to ko arabi lawal Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anana jena min kalo indila kemi ni kitabu keme ani kitabu nane kuma naka tala kire oui sallallahu alaihi wasallam odo ala makira mangutu to jambe shila ai faya fabe na kitabu jigina kabo ala yoro ala kira mangutu ba be kon sallallahu alaihi wasallam mala yine munye laydu do tara ala fe ani nabi mo che Muhammadu kola sallallahu alaihi wasallam القرآن ونيفوانينا إذا أخذ الله ميثاق النبيين أما أتيناكم من كتاب والحكمة ثم جاءكم رسول مصدق لما معكم القرآن لا تؤمنون به ولا تنصرونه قال أقررتم وأخذتم على ذلكم إسري قال أقررنا قال فاشهدوا وأنا معكم من الشاهدين جسمري من قلوي
kobaw kɛra kɔnɔ o kɛra koba ye jumɛn ye alakira bɔra a ba de bɛ la ka jigin dugukolo sanfɛ kalo min na o ye koba ye dɛ o ye koba ye walahi o kɛra nin kalo in tile 12 su ka bɛn fajiri da ma ka bɛn ntɛnɛn ma alakira dugukolo sanfɛla sɔrɔ sallallahu alaihi wasallam cɛ min ni a kun bɛ a ka nabi ɲumanya na cɛ min n'a ale de fɔlɔfɔlɔ ye ala bato cɛ min ni ale de kɛra danfɛn fɔlɔ ye n'ale de kɛra kira laban ye a kana dugukolo sanfɛ o sɔrɔla nin kalo in na siga t'a la o la an bɛ ala fo an barika da ala ye a n'a ka kan hali bi an b'a kɛ ala fɛ vie a y'an kɛ mamadu manton ye k'an kɛ silamɛ ye an b'ala fo la dɛ a n'a ka kan tɛgɛ bɛ a se kun b'ala ye k'i bila firawuna ka taa nɔ wala namuruzu mais ala ma sɔn kira minnu tɛmɛna a se kun bɛ ala ye k'i bila olu dɔ ka waati la i ala m'o k'i ye kiraw n'u ka kiraya nabi ɲumanw n'u ka nabiya u bɛɛ kun y'a nata k'a ɲini ala fɛ ala y'an kɛ muhamadu ka mantonw dɔ ye wallahi kira bɛ o ɲini ne maa min y'a sɔrɔ ala y'o k'i ye ala ye fɛnba de k'i ye siga t'a la e ma ye nabi ɲuman b'a fɔ an ye salasalam hadisu dɔ kɔnɔ a ko ale mantonw bɛɛ bɛ don alijinɛ kɔnɔ illa man aba fɔ ni maa min bana wallahi jeni bɛ ban ni bana ka ala kira ka hɔrɔma tanga i bana sallallahu alaihi wasallam jeni bɛ ban maa min tɛ salatu kɛ kira ka ni kɔnɔjɛ ye i bana n'o tɛ ala kira kɔni manton siraba jɛlen don mais ni yɛrɛ ko kiti don o y'o bannen o bannen muhamadu rasulillah sallallahu alaihi wasallam o la anw bɛ ala fo ka barika da ala ye ala ye an kɛ mamadu manton ye sallallahu alaihi wasallam ala k'an kɛ ala kira ka diinɛ cɛw dɔ ye n'o ye la ilaha illallah muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam sali sun jaka hiji ni ye silamɛ ye kun ni ye silamɛ ye bi o don dɛ yɛrɛ diɲɛ wuli cɛnin de ye silamɛ ye fɛn ti fara kan n'i y'a fara kan i b'a bɔ a la lahara i b'a bɔ a la dɛ fɛn di bɔ a la n'i y'a bɔ a la lahara i b'a fara kan siga t'a la muhamadu rasulillah sallallahu alaihi wasallam o la an bɛ ala fo kalo barika man ɲi a tɛmɛ ko ɲuman ala k'a jira amin mawludu yɛrɛ n'o ye su barika man ɲi ala k'a jira amin a daga a n'a dagabaliya o fɔli mali kɔnɔ yan n'i y'o o san jate n'an ye san 50 ko sɔrɔ o la wala san 60 o y'a cayalen k'a bɔ i da kɔnɔ k'a fɔ mawludu bi daga wala a ti daga o yɛrɛ ka fɔ dabara la karamɔgɔ fɛ mali kɔnɔ yan o daminɛ ne ye a cayalen san 60 ye ka kɔɔ ɲɛtun maa tɛ maa sɔsɔ mali kɔnɔ mawludu bi daga wala a ti daga est-ce que y'a faamu a y'a faamu mais an ye nin kuma in an y'a fɔ ka taa nin diɲɛ laban in na fɛn bɛɛ kɛra mali kɔnɔ fɛn bɛɛ fɛn o fɛn bɛ mali kɔnɔ bi silamɛw bolo taabolotigi ninnu na a bɛɛ ye kɔsa in na ko na nin de ye a bɛɛ ye tilegɔ in na ko na nin de ye laalimu minnu ni diinɛ donna mali kɔnɔ yan san 1000 ani san 200 ni kɔ silamɛya donnen mali kɔnɔ walahi o tɛ tile kelen ye laalimuw tɛmɛna jamana min kɔnɔ walijuw tɛmɛna kutubuw tɛmɛna ala jɔn belebelew kuranɛ geturɔbaw fani 12 fani 20 bɛ cɛw minnu na mais an ma deli k'a mɛn o dɔ da mawludu bi daga wala mawludu ye haramu ye bid'a don an ma deli k'o mɛn o mɛnna bi di n'o mɛnna bi o ci b'a la nɔ muhamadu rasulillah a ye nin bɛɛ fɔ k'a ban fɛn min bɛna kɛ diɲɛ laban kɔnɔ ala kɛra a bɛ n'a fɔ a dɔnkun bɛ traverser kɔfɛ a bɛ to k'a kɛ tan k'anw filɛ an ka waati filɛ a bɛ sɔrɔ ka kuma diɲɛ laban na dɔnnibaw bɛna fɛn o fɛn kɛ ala kɛra tilala nin bɛɛ la wallahi san 1000 ni kɔ laalimu fɛn o fɛn tɛmɛ n'o kɛra o bɛɛ bɛnna kuma kelen kan o bɛɛ tun bɛ taasira kelen kan mais bi munna bi a farala ninnu ye san 1000 de kɛ a dɔnnibaa fɛn o fɛn balola kɔnɔ waliju fɛn o fɛn balola kɔnɔ a bɛɛ tun bɛ kɛ taabolo kelen kan n'o ye la ilaha illallah muhammadu rasulullah sali ni su ni jaka ni hijo ma portugal wɛrɛ dɔn a la nin ka ɲi a y'o kɛ nin ye haramu ye n'i y'o kɛ i bɛ jurumu sɔrɔ diinɛ banna mais an ma deli k'a mɛn olu la mawludu y'a dɔn ta wala a bɛ bɛn a tɛ bɛn anw ye ko 1000 ni 500 kɛ silamɛya kɔnɔ o tɛ bida min bɛ silamɛya kɔnɔ bi est-ce que o tun bɛ kun bida kɔrɔ ye min ko kokura 1000 bɛ silamɛya kɔnɔ bɛɛ sigila kɛra o kɛ sallallahu alaihi wasallam bidiya f'i ka bidiya fana différence dɔn ka bɔ ɲɔgɔn na bidiya dɔ bɛ yen a dagalen don bidiya dɔ bɛ yen wajibi don bidiya dɔ bɛ yen o kanunen don bidiya dɔ bɛ yen o kɔnnen don bidiya dɔ bɛ yen o ye haramu ye
o différence dɔn ka bɔ ɲɔgɔn na fɔlɔ yanni ka fɛn o fɛn n'i y'o ye nin ye bida ye ciden man nin kɛ e ye ko 1000 ni 500 kɛ ciden y'o kɛ wa ayi mais ayi u k'a to sira u k'a to maaw ka ɲɔ sa diɲɛ laban dɔnnibaw taabolo cogo u k'a dɔn wallahi o de kosɔn n b'a fɔ n ka kuma na kuma bɛɛ ala ka n'i kɛ taabolo la fɛ amin si n'i kɛra diɲɛ laban taabolo ninnu na i ti lahara sɔrɔ i t'a sɔrɔ dalilu 100 de bɛ n bolo ala wallahi bi siga t'a la o ala k'an balo la ilaha illallah kan amin ala k'an fatu o kan sali ni sun ni jaka ni hiji ala kɛra o min fɔ k'o de ye silamɛ ye k'o de ye diinɛ ye ala k'an balo o kan k'an fatu o kan sufa nafila hakɛ t'a la cɛw bɛ ɲɔgɔn da ni baraji ɲini de ye baraji sɔrɔ sira caman de bɛ silamɛya kɔnɔ sufa nafilaw cɛw maaw bɛ ɲɔgɔn da ni sufa nafila ye maaw bɛ ɲɔgɔn da ni kuranɛ kala ye maaw bɛ ɲɔgɔn da ni sarakatu bɔli ye maaw bɛ ɲɔgɔn da ni wurudi kɛli ye ɲamaya qualité ka ca diinɛ kɔnɔ min b'i kɔngɔ fa baraji la lahara mais a ka sɔrɔ i ye farida in dafa fɔlɔ dɛ a ka sɔrɔ i ye farida in tiɲɛtigiya dɛ a ka sɔrɔ i ma farida in dɔn nagasi dɛ a ka sɔrɔ i ma farida in dɔn lagosi k'a ben dɛ la o camanba de hɛrɛ sɔrɔ sira baraji sira sira o camanba de bɛ diinɛ kɔnɔ maa t'o dan dɔn cɛw bɛ ɲɔgɔn dan n'o de ye lanfila sarakatu kuranɛ kalanba wurudikɛlaba sarakatu bɔlaba ɲamaya qualité ka ca min bɛ hɛrɛ se silamɛ ma k'a sɔrɔ sali ni sun ni jaka ni hiji tɛ maa t'o hakɛ dɔn izali muhamadu rasulillah sallallahu alaihi wasallam o kumana anw ka kununko laalimu minnu tɛmɛna o ye min fɔ olu ma ikhtilafu kun tɛ olu cɛ n'a fɔ fɛn minnu bɛ yen bi o sɔsɔli kun tɛ olu cɛ mawuludu ye alakira bangeni kana dugukolo sanfɛ sallallahu alaihi wasallam قرآن قال كرم صلى الله عليه وسلم أقول وذكرهم يا محمد وذكرهم بأيام الله ما مروا على كدومبو مو حكي الجعالة القرآن عليه مو حكي الجع محمد صلى الله عليه وسلم كدومبو لا عاشوراء دومباي عشية دومباي أتلي دومباي ليتل قدر شو دومبادو عشية دومباي أتلي دومباي سنة يلا عشية دومباي أتلي دومباي دومنا كلو تزان درو أشيء دومباي أتلي دومباي عرفا كنه أتلي أنو شو وي دومباي ولا نيوم منو بكرة نكونا كتشا ala ko ala kira mo kuma na maw hakili jigi nga diɲɛ donbaw la o kuma na ni don minnu jate a don na su ni donbaw de ala bolo ni don la horoma maw de ala bolo an qur'an dunya fa ala kira sallallahu alaihi wasallam ako wa man yu'azzimu sha'air allah fa innaha min taqwa alqulub ni ala yoro minnu bonya ni fɛn minnu ngel la horoma yoro ni ma min yo bonya o de ala ni sarnya bay o de mu'mini o de ma nyumay ni karo yo kora ki adina de ako wa man yu'azzimu حرمات الله فهو خير له عند ربي اي الله اكون ما من عليك حرم يرو بنيا اكو ده هير لمبي مو جين فر الله حركه اكو لا ني مي على فهم من حرم ينيو دوايا يكرا كافري سيغا تالا حرم فهم دغ كلو سانف horoma fembe dan fenna safe ani duguma ambe mindo ante mindo ni horoma fenyrai horoma fem minga pisa horoma febe we muhammad rasul sallallahu alaihi wasallam ay kuma ta siga ta kuma yalla ibi so ngam so nawa ay odo ko so lalimu ko ala kira bangana shumina no kira bangana shuye aka pisa letre qadri aka pisa asurai aka pisa arafai aka pisa sala shuye shuta ala bolo minga bon ka teme muhammadu bange doka sallallahu alaihi wasallam men ni nguma yebo sisa baye ni garamo ke mi singi nutu fa takaraba kan nutu fa hakli de be barake muhammadu rasulillah sallallahu alaihi wasallam wallahi hakli letre qadri shu dan fendo arafa dan fendo sana yele shu dan fendo funge kira habanga shu dan fente kira yara bangana shu mina ko dan fen to la yene muye le qadr shu dan fende arafa dan fen femi sana yele shu dan fendo ashura don dan fendo bon ni nu ye dan fen unye doni bo ko ala du ye fon fen na bi fama ma khulu ko dan fen ala kira ba saf sallallahu alaihi wasallam ay siga top malare kira letre qadri dan fendi o lo ko so ato ala ko letre qadri kul shuta dan fen wa shuta dan fen wa letre dan fen wa o ben ala du ko dan fen wo dan fen ko ala afra de dan fen wo dan fen ala ya de ko ala kira ba sa abesan sallallahu alaihi wasallam mama doni ba so son ay la alim til la alim so son ko don ba ma so so la kira so so ola ka fo ala kira ka pisa dan fen be no eki o kira bangena shomi o kapsa jinya sube sira tala de
munna n'i ko laylatul qadr su k'a bɛ kuranɛ kɔnɔ a n'a ka bonya a dira jeli ma muhamadu rasulillah sallallahu alaihi wasallam siga t'o la fɛnɛ kuranɛ ka bɔ i bolo a dira jeli ma muhamadu rasulillah sallallahu alaihi wasallam siga t'o kuma fɛnɛ la arafa ka bɔ arafa n'a ka kɛnɛ bonya a dira jeli ma a tile dira jeli ma arafa dɔ jeli sababu la i ye laylatul qadr su dɔ jeli sababu la ale b'o yɔrɔ la ashura dɔ jeli sababu la ka kuma surunya ye i bɛ bato o bato kɛ k'a kɛ i y'a dɔn jeli kɔsɔ jeli y'a f'i ye ala de bɔra sanfɛ ka n'a fɔ e ye e da ni ala y'a minɛ e da ni ala da y'a minɛ wa e ye nin bɛɛ dɔn jeli kɔsɔ e ye sali dɔ jeli kɔsɔ ka sun dɔ jeli kɔsɔ ka hiji dɔ jeli kɔsɔ ka jaka dɔ jeli kɔsɔ nafila ka ɲi k'o dɔn jeli kɔsɔ sarakatu bɔ ka ɲi k'o don n'o ye muhamadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam siga t'o kuma la fɛnɛ o kuma na e ye fɛn min dɔn ne kɔsɔ ne de kɔsɔ e y'a sɔrɔ e kɛlen k'o sɔrɔ e ko k'o dɔn ka bari sen bɔ a la min yɛrɛ ka n tile patɔrɔn fɛ yen n'o ye alahu ye u ye mun kɛ i ma yɛrɛbonya kɛ yɛrɛbonya o ye yɛrɛbonya wa alahu ta ala ko hadisul qudusi la el kibru ya uridai a ko yɛrɛbonya ni alahu taala ka birifin ye ni maa min k'i bi dɔɔni sama ka bɔ a la n b'i ɲɛ yɛlɛ jalimɛ kɔnɔ siga t'o kuma la Malamakɛ ala ye fɛn minnu bonya o bonya ala ye su minnu bonya o bonya a ye tile minnu bonya o bonya a ye kiraw bonya o bonya a ye nabiɲumanw bonya o bonya a ye walijuw ni kutubuw bonya o bonya a ye hafizu kuranɛw kɛ maabaw ye o bonya ala kɛra ko hadisu kɔnɔ khayrukum man ta'allama alqur'ana wa 'allama maa min ka fisa diɲɛ bɛɛ ala kɛra ko k'o ye maa min ye kuranɛ kalan k'a dɔn ka tila ka maa o ka fisa diɲɛ danfɛn bɛɛ ye muhamadu rasulillah ko olu bonya o kumana e ye bonya dɔn maa min sababu la k'i fa valeur dɔn maa min kumakan la k'i ba valeur dɔn maa min kumakan kɔsɔn k'i karamɔgɔ valeur dɔn maa min kumakan kɔsɔn ne ko k'i t'o bonya o bangedon su ni maaw ko k'u b'o kɛ fɛti ye ka nisɔndiya k'o la daliluba kɛmɛ bɛ fɛn min na e bɛ tila ka t'i sigi i ka misiri la wala ka t'i jɔ kutubaw la ko kira ma nin kɛ nin ye bida'a ye kira ma nin kɛ e yɛrɛ bakun yɛrɛ jɔlen i masigile yɛrɛ jɔlen cogo min na e ye bida'a yɛrɛ jɔlen parce que masigile yɛrɛ min bɛ o tɛ ala kira la min f'i ɲɛna bi na diɲɛ kun fa kunna maa min bɛ sali i n'a fɔ ala kira bɛ sali cogo min na n'i ye diɲɛ silamɛ kɛ miliyari kelen n'i ye maa 100 sɔrɔ tɛ maa min ka sali bɛ i n'a fɔ ala kira ta cogo i mana kɛ cogo cogo i ye fɛn dɔ b'i ni kira cɛ i ye fɛn dɔ kɛ kira m'o kɛ muhamadu rasulillah o de kosɔn kuranɛ b'a fɔ an ɲɛna kullu hizbin bima ladayhim farihun a ko ye diinɛ fara ka kɛ jamakulu bɛɛ n'i ka taabolo a ko wa a taabolo kelen kelen bɛɛ b'a filɛ k'u ta de ye tiɲɛ u bɛ a diinɛ kɔnɔ k'a sɔrɔ a taabolo bɛɛ ka d'u ye muhamadu rasulillah silamɛya ɲɛ min f'i ye o don o banna foyi tɛ yen kana kɛ taabolo la fo ka t'i sa i bɛ aljinɛ kɔnɔ n'i ye duuru in minɛ walahi i bɛ aljinɛ kɔnɔ i se ye min ye nafila la o kɛ i se ye min ye wurudi la o kɛ i se ye min ye kuranɛkalan na o kɛ i se ye min ye sagafurulayi so kɔnɔ o kɛ i se ye min ye sarakatu bɔ la o kɛ baraji ɲini kɔni danyɔrɔ t'o la cɛw bɛ ɲɔgɔn dan ni o ye ala kira ye farida di sahabaw ma mɛ kira tun bɛ fɛn wɛrɛ kɛ sahabaw kun t'o kɛ o sahabaw yɛrɛ tun bɛ fɛn wɛrɛ kira tun t'o kɛ o sayidina usman arakan ba kelen kuma ni alahu taala cɛ arakan ba kelen arakan kelen kuma ni ala cɛ su o su o arakan kelen kɔnɔ n'o ye wutiri ye a bɛ kuranɛ taa bakara la ka n'a bila ko la uzubina bi nasi ala kira m'o kɛ o kira ye kuranɛ jigin nafila la a ma kɛ donc ka to de kosɔn ka to k'a f'i yɛrɛ ma anw ye nin ye ko anw ye f'i b'a kosɔn ko tɔgɔ minnu bɛ taabolo ninnu na a tɔgɔ si man ɲi a bɛɛ bɛ maa k'i yɛrɛ bonya n'a ye k'i kɛ i yɛrɛ yira n'a ye wa yɛrɛ bonya n'a ni yɛrɛ yirala bɛɛ laban jalimɛ ala fɛ kuranɛ ko fala tuzaku anfusakum huwa a'lamu biman taqa an ye 1000 ni 500 kɛ bi ala kira m'a kɛ donc an man kan k'an yɛrɛ wele ko sunna k'anw ye sunna mɔgɔ billahi mun kan ka kɛ parce que n'i y'a k'i yɛrɛ fɔ de alam tara ila allazina yuzakkuna anfusahum mɔgɔ ni tɛ maa dɔw la minnu b'a la k'u yɛrɛ kɛ maa ɲumanw ye k'u yɛrɛ saniya wallahu yuzakki man yasha ala ko ne de bɛ maa kɛ maaba ye maa min ja n bɛ maa saniya maa min ja aw kana yɛrɛ fɔ an bɛ taa ala fɛ yen kuranɛ aya fɛ yen kuranɛ aya ala ko burusi kɔnɔ larabuw donna silamɛ la an bɛna dɛ burusi kɔnɔ larabuw nana don silamɛ la ala kira fɛ sallallahu u donna silamɛ la u ye tɔgɔ dɔ da u yɛrɛ la u taara fɔ u bɛ to ka taa fɔ ɲɔgɔn burusi kɔnɔ k'anw kɛra muminu ye na an ma na anw ye muminu de ye anw kɛra muminu de ye ala ye jibrila bila ka na fɔ muhamadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam ko burusi kɔnɔ larabu minnu donna silamɛ la kuma min b'u da kɔnɔ k'a dabila madina ala ye qalatil a'rab amanna
قل لم تؤمنوا ولكن قولوا أسلمنا أما فكا المؤمنين الدبر لا نعلم ما فاهم أو دبا يرك المؤمنين يقول ما أكلون كده ما كليلا طب مصر محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم أكمنا مولود كلي سلامة في كرا بنجدو شو سلامة في كي نسونجا كي فري فري كا بعون زكاة دموني بو توبي كا دي سلامة ديومو فاندو نمسكينو مو لا هي نيو كي حرامي نيو كي بداية بتاجل منا والله كا بعون فقا كلا كبعون شو محمد رسول الله بعون شوينا انت يترى مشيسا ولا سكا شاما كادلا كخنيجة كدومني بودلا كفاندا ويبيله خنا أين دومني كه على كلا بعون شوينا نما ميو حرام نبيك كافري الله أكبر ما كتامي كلام قدو داكو مولود سكو دونيره إنا بقو حرام كو داكو يله سكو كني مولود بعون فقرا مولود لا كان يله سكو بكاكا كابيبا كي حرام نيا دوا بيبا كي حرام نيجو ولا أوديته كوكو بتقولي نيجي نمد دولين باو دولين بعد داخلنا كجالم بديه كنا سكال الله أكبر مولود دومني الدومني جن بس الله ورسوله على كم كلا كم أما لو ده كسوا إيه بتاعه كوي له سوي يجرين قلة يجرين قلة بالله سوينته يكمل على كلامه ونيو ما بريد دكوني ويكله جالم دي ويكافر لي مطلقا من سب الله قتله ومن سب الرسول قتله لما أمي يكون مجبور على مو سرته بيدك كنيه الله أكبر نيجا كم مجبور على كلامه بيفا صلى الله عليه وسلم بالله مالي أمي دوم من كوبي نجامناي جين لبعض دني بو تابو تيجي ألا نشر ما يردو نعمل نجام ترى الله أيه سكاتولا ده بس كم بور دخلنا مين قبوا حكيمه نما مي دومني دلا مولود شو كادي سلامه مو كادي فاندو مو نياك على كانو كسو على كلا كانو كسو إبا أقوم من كوكو لا إله إلا الله هذا بيكافو ده نياك ما كافر دو هل نما المامي دو بالله كافر دو الله أكبر ما قال مامي نو يا بعد دخلنا أتابع بعد دخلنا أيوة تابع دخلنا نما درك فرق فيها هكذا بالا على ما حلالا يره ولو يره ngolola kasoro dine benga dukun ngolola kasoro dambi benga dukun o desu wutale kuma fo ay kagele ne no to kebi ka dogal mabsi ala kiramu ita halalai wallahi sallallahu alaihi wasallam walid ibn mughira ala yami fam ud لا تدع كل حلاف مهين حماس مشاء بنميم مناع للخير معتد أهيم عطل بعد ذلك زنيمي على كافر كده موتون يعينه أي اللي بوش يبدا كافر كينغ منايا على كده طرو صلى الله عليه وسلم والله كده على اللي بو بفهمه كنا كم الله بكو بكو كونيا ما ديدو محمد ولدو نيما ديدو افادنته ba o walidu kele mburuji be fo nye fo ta nye lama ibi ma o ma ye ka be kuma jugu de fo alakram ibi jama o mo ye ku be alakira do horma de dakush ibi ma o ma ni ma ko alakira ko sa ma ko kuma na kiyo fo ibi ma o ma ni ma ko kenya alakira ko sa bo lagosh ni be walidu bozo nye abita yoro mi butai be fa ko la ku be fa ko la de sahabo ye minga alakira la ambu so la kala sallallahu alaihi wasallam ay sabo ye mingi alakala amuso boke u ya alakala jolimi mo sabo soro mi ya jolimi u ya woshi jitta ka ke miswar la ka ke usula ka du muso ba ke usula u ya ka salji bokota la ilaha illa allah muhammad u ba shoni ke kale ka daw nyana cew muna horoma do de horoma ko horoma be fongo fena ala bulu dan fena mamuru de horoma sallallahu alaihi wasallam wallahi siga takmala Oh Muhammadu Baneshu. No make fetiye ebulo. No make nisonjaye ebulo. Muyeni yahudiyate. Yallo lame. Qur'an ko ala kirma wa zakkirhum bi ayyamillah. Muhammad. Ma hakka jinga dombola. Ala kira jigin na do se domba do yo. Domba bele re. Kira bangla do mishu. Google safe. Ani ka bakola. Zesu munun kira ala fe amake da fe ya bada. Fleuve mana ngloba la ko zele ni domba kodo kira ka bange shu o se domba yawa o dom ble re kira ka bange shu
fe zesi min kala amadra ka bada o nyongo makelle de kadri sula ngata suram ayi ala kira bangana sumina sallallahu alaihi wasallam modi fasibu ni murad du ko safe modi ko min kira du ko safe ama ke da fe bada ni muhammadu rasulullah te kira min du ko safe do ma to ko nyena ala yara fe kaba ko boro kalam du ko boro kalam masake baw bora kalam masake ka palawye zesi mununge palado fina tirte bi wala yara ma ka la ilaha illallah muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam ala kira bangana sumina fe modi be kira o su hali ala mata kungo kono waraw korobe kungo sogo misalla burkina kungo sogo olu ye defleke ko bina fo mali kungo sogo ye el muntazir ko jesi mbe ka chekele mi ngono ka bena suina allahu akbar billahi o do su kungo sogo yo zesike mali kungo sogo fana wulila ko bu kunda burkina kungo sogo ka ubita kibare duma da utege ko jesi mbe ka chekele mi ngono ka jigina suina allahu akbar kungo sogo yo zesike ala kira banga do su sallallahu alaihi wasallam do lo yo zesike ala kira banga do su kanimiri davena du ko ka do mi ma zesike muhammadu rabbangi do su sallallahu alaihi ni meleke o jigi ni do le te kadri sura meleke o jigi na ala kira banga do su ka kama gambe mine allahu akbar dombaliya ita min do to don iye kitabu min ngala ya iye kitabu min bi bolo ni yu kala aw ñu boyoro do olu ye ma shemi aw ñu do fola kitabu min mbambulo anga ma khorba bulo olu me mi vo do odo de anto blade muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam odo o mana kira bangani ala ko kiram anya ashura do jogodi ala kirage kira ba fo ne kira ma ashura fa mbado ay kira ya ashura bunya fo ko nabila musa ni firawna nyon sala ala kira ma de tay tata o ko me hakil ashura ka bala kira bangado shu sallallahu alaihi wasallam hakil le te qadri shu o ka bala kira bangado shu kalla wa hasha no de bi ko abla ista ya hashidi ala kira no te wallahi la alimu banaka arifu banaka kira bangado shu ka bo ala ka shu be sallallahu malmage jalamugo fumi melke mbi kulola kiye qur'an don wala ye qur'an hafiziye wala ye fani kala ibura allah harani ka diplome kana iya soro jin koso jin galgale mahmudu di koso yado qur'an ala adla ala demo isma'ani wal islam mi man ni sonjen ala kira bagne bi kafriya sikatalo nek me feka yin gal doke comme do ba fa abi daga do ba fa ti daga bo mun ba ka te daga refe o mo donindu mais do fene be yin gal ke ko yelaw ko anta nu kechugo la ko yela ko fenete nani haram ya ko nan nawa to ba amna somo okay adali na dabaliya dagali ko tede ka fo kiba fo kati daga o hasidi ko ni o dona ka ba o ta ala kira kanuye o efe o ta ala doyen efe o ta tawhid efe minu ba fo ko haramu do lu bo fo ka dal pumi nga on do ayo dona ka ba nyina ma yakono aw mo lu tete dore kono kabnu aslu fo bi aw mo lu fle dore ni ala kira jugute wa o lu di mamudu yo lu mangutu fa onye ka so bite muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam no ta kodon ba biti joka fa mawdul sugo ko niya do ko le sugo kabnu reta e ki yera fleban da karamo mi mbeni mbo dabara kono e kala ni ya se billahi bita so afadul islam la ko afe u ko du yera kono dine kunde fay sikatala no o tay tani bangara ka soro e no te olu telefo no dine so jamana ngono kabna asula olu telefo ay jamais mekle ko ndona madrasa tele ko ina ndara kala saudi la ayi ibodi la ilaha illallah muhammadur rasulullah sallallahu alaihi wasallam nabila isa anya qur'an aya folo fi sisa muhammadu adama don hakli jigi nga je do mawla ala kira banga shuda do ma doy wax nga domba te e bolo de sabu ala kira e munafaqidi ala kira jugo de bila on ye don donc e seka e fait don fudo mais 31 mana se bi chesa wala non ni 31 sera wesla motaya kira ka hadisu bolaw sheb bakele mizigi ba mako yanno nasaro de ba besan ni shew sanin tura nasaro dine mo mo a shewti san atesa jenu mbasa sama be sigina tay jala mugo meliki le fle kulo mina nuko ku nyeme lahara olu de ba shesa wallahi meni mawludu sira hani mai mawludu e bidai chide make ina fika bombo sana ko chide ina o ka bombo sana ma juwe kuy haluta chide haluta bunya daka wallahi kiba ni ba la kira weli ba nabiyullah rasulullah sallallahu alaihi wasallam
ma kan da kira wata ala fara kan ga wele o wele chola mais que kidi ya fo na fika bon masana de ibika de kuma dem sen de fe muhammad rasulullah sallallahu alaihi wasallam mbaloge ni bunya do ala kira bunya fo ala kira bunya fa da fo ka se de nena e ka kuma te fo ni ola muhammad rasulullah sallallahu alaihi wasallam kira nana kamina fa dama fo nabila isa ma wa ba keme ba mu gani saba akirangele be ya fa kan mago ye kom yati min ba'di ahmad kedo binan kofe kira la babina kofe nana ayatu wala nana ay nisu nyala na ye ne restaurant ni tle na tle bena ni nga kira ya mbitu wala qur'ane o nyefo allahu akbar atata moka kira la ba jinna kira madu ala kira min jaw jinna isado kira be ala kira mawtufo sallallahu alaihi wasallam amma tuni kitabu kemene kitabu nani kama le to ba be kono amma ngutu ba be kono ne ko ebi mure nyini blesa hasigi yake la ilaha illallah muhammadur rasulullah sallallahu ani masayin kan ala bi munyo wallahi ala ka baraka kasuma me masayin ga baraka no kan kuju me ala kasuma de kali ya ke wachi mina ayya ta ko wachi abina ke wachi bi ta so de benembe sabale de ba agino na ban alti bodo nabila isa o min gira kira lamai kira tani ala kira ce ayi mun fa kan makoyi qur'ani fe min fanyo ula wa iz qala isa ibn maryam يا بني إسرائيل إني رسول الله إليكم مصدقا لما بين يدي من التوراة أكون مبشرا برسول يأتي من بعد اسمه أحمد ولما جاءهم بالبينات قالوا هذا سحر مبين صدق الله العظيم إذا كنت مالا بانفله أقول بني إسرائيل إني إيسا يألا كتشدين ديكا تاوم إسرائيل كو نكون تشدين دمائي كما دوبين بلوكا فأوي uko jumaye akon talen ko fe kira do bina to ko muhammad me qur'ane ba fa ko ahmad qur'ane ahmadu fo alakram ayi muhammadu fo alakram sallallahu alaihi wasallam ayi rasul fo alakram sallallahu alaihi ayi nabiyyu fo alakram ako alakram aya fo alakram ya ayuha nabi inna ja'alnaka shahidan wa mubashiran wa nadhiran wa da'iyan ila allah bi izni wa sirajan munira nimbe ala kira togoya ala ye fasif ala bi model de bo ala kira togoya to bi wolonfla o ye ala personnel togoya o to bi wolonfla ala ya beta ka ben mo ala kira kelina sallallahu alaihi wasallam ala ko yere mo raufu arrahim ayo to flata ko di ala kira ma arraufu arrahim qur'an ko te fa in tawallaw faqul hasbi allah la ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim itashwa ala kira ko nyote mago bisa yoran gele إن الله لا ينظر إلى صوركم ولا إلى أموالكم ولا إلى أولادكم ولكن ينظر إلى قلوبكم وأعمالكم على ما قلت جل مغلا أما قلت بوجيب لله أما قلت بلو مننا كرسي بالا توفله كرسي باكلم بيكان على توفله نرد كيباك تكان على توفله جمال بنو على توفله دولة بنا على توفله على ما قلت في أجمعنا بنا آدم ديلا بالله إكوي كوالي إكبتو إبى على بتو منا إدسكون على الله إدسكون على كلا على بود فله نوات على ما قلت كجنيه فله على bien be dimo ka taka tido jalmena ayo dina mruzumo akira ogera de muhammad rasulullah sallallahu alaihi wasallam wallahi akira nabila isa Dina kono jamais tant que ni kira bangana do mi shu abi lahabi
me ka kuma tige kwa abi lahabi ka jomso bolla ka ta fa abi lahabi ko ido ke muso jigina no abdullahi kira bina jiyan kono do me kira bina ka ba badebela sallallahu alaihi wasallam ayi ko fla ma fay ayi kira fla ma fay ayi ko nya fla ma fay wallahi ni munye ya so fati Allahu akbar bamanon ko fasaya jona bi ma bla retarla kira ya so fati jomuso bolla ka ta fa abi lahabi aki doke muso jigina kai musra ko dinge telma ka abi lahabi ni son jarani ni kuma kanye basa ale do ni fatura ay shisro akof abi lahabi ni son joko jugu nga ko jomuso ma anti khurra akon yi bo doena ikra khoroy Allahu akbar kuma mukele muso ka jonya bana o yobe girnya ke abi lahabi kira jugu tabatiya dadigila tiyami kama mais wallahi ay kha jomo so tali afa ko ala kira bangena ani so jako jugu ni kira bangeni no abi lahabi ako jomo so nyike horoy jomo so ngwa ko ni de nyana de lo horma ma jeli ka na du ko safe de min na net na do mi ala kira horoy do Allahu akbar muhammad rasulullah sallallahu alaihi wasallam okmana ka ni so nyene ala kira bangeni ni mami ngo kibo lagushi ni mami ngo kibo lakari ni kibi nyene kungu nyino ola kuna nguya bi no femba make wallahi ala kana kuna nguya ni sebiye kamishi bakele ngandige ala kira bangi do so khalifa na wallahi ake ni semi mbiye ato kira bangi do so isi fonfe ake li wajhi llahi ala yaraka kyate kama vie billahi ni ma choko aljine kono choti kon fay sigata nguma la kansigola muli ya to amba khadija ya yardi ala kiram sallallahu alaihi wasallam amba khadija to ya yardi ala kiram aya kan na fulo dam aya ni damo aya joli damo musoka soda zodo feji men yake aya afe bedi ala kiram sallallahu alaihi wasallam يا رب تعالى في دي أبدي على مودي لا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم أدبوا أولادكم على 3 خصال حب نبيكم وآل بيته وقراءة القرآن محمد حديثكم على كده حديثكم أقوى دون لدبوكو دجنة على كده كانوا كم لا ينمي أين على كده كانوا دون الإسلام دون سلام أين محمد كانوا دون أين كانوا أمسولا والله اسلام يما كان توكا انفيتاسيون كي كدو كونو كاكرا مودو ويلي كانا سي مولوكو كي فوالا اكي موسو ني دون سي كيرا ما كيرا كان دوني موسو كاكرا دو واسلام بقى جاكو ياي ودي كانك والله كانك لكن ما الايمان المرء حتى ان اكون احب اليه من والديه واولاده والناس اجمعين كلا كو حديث قرماتك مؤمن يا بدا يكلم ما تدفع ابدا فاكس ربنا مامور فكتمي فاني بك كتمي ديونغا كتمي على خدام فين بك ما مينا كانوا تي لايتك مؤمني وتكودني اي كان يرنغند محمد رسول الله قران قاموا قل ان كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم قرانه هاي محمد افو يكونوا مغو بني الله كوكاتو بيا صلى الله عليه وسلم هاي محمد افو دامفوني فس ادم دوني كونوا مغو بني الله كادينا كوكاتو بيلو كي كانوا كسيلا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم اكبونا كانوني كرامو واجبي ما تعالى رب قل ما اسالكم عليه من اجر الى الموده في القربى abona kanu ni mu'mini beka wajibi kira bona abona yere ngama abona yere mode olu kanu ni o islam beka wajibi ni wajibi de bike kira bona fe wajibi de force ngwa bona o bona ngai ala kira yere kun sallallahu alaihi ako hadisu kono sallallahu المرء يحشر مع من احب ما يمامي nganu nyene lahara na joro yoro bi joy okman nyala kira mami kanu mami ala kira butami ni ala kama nyima kanu lahara na bi yoro mi fana bitay والجوب بت كتب بت العالم بت حافظ بت يما nyuma kanu dron lahara na tar ala ki rabi tay ma bi kin nganu nyene me kono kateme ala kira sa sallallahu alaihi wasallam ala kira bangi do shu isemi ya kan okedere zesi do jira ala la wallahi sabo yu kan na flo di ala kira mo ku febe dam o de ko so kara soda zogi lahara wi chawda surtout saba kenani yu ga febe di ala kira mo kira sallallahu alaihi wasallam amba khadja kan na flo bana muna ala kira ko tay wallahi do musabanya wa non ala muso duru kira ko muso duru de fa muso duru obe ala ka danfe muso be sanfe muso duru khadija nama ke flana ya ke nama ke fura ya ke flana wa so ikhtilafu bani muso duruna muhammad rasulullah sallallahu alaihi wasallam o maslama ya nyuma
kira bange do su o do dugukolo ka kanga do ko silamɛw ka kanga jira dugukolo ka ko kira nana wallahi ne ko ni dabal bana an wolola ka kodɔn an faw ta faw ni kira bange do sura baaraw kɛcogo tɛ kelen ye mawludu ka ɲi mawludu bi bɛɛ n'i y'a nangari i bɛ kafiriya sabu i bɛ don ala kira la sallallahu alaihi wasallam muhammadu rasulillah sallallahu alaihi o wasallam kumana mawludu kɛcogo ɲuman ma bɔ o de nɔfɛ sisan an ka taa dɛ mawludu an bɛ min dɔ kunu ni a su sera laalimu n'u y'an karamɔgɔ ye wajulu de bɛna sigi n'u ye wajulu kɛnɛ sigi maa minnu se ye misi ye dɔw bɛ misi faa dɔw bɛ baw faa dɔw bɛ sagaw faa bɛɛ b'i seko damajira kɛ dumuni baw bɛ tobi ka taa n'a ye kalanyɔrɔ la maaw b'a dɔn o y'a kɛ fɛn jumɛn kama i ko jihilɛ lihubi rasulillah ala kira kanu kosɔn e b'o haramuya la ilaha illallah muhammadu rasulullah i b'o haramuya cogo di i b'o kɛ bida'a ye cogo di i yɛrɛ filɛ e yɛrɛ bakun masigi min b'i la fini min b'i la o ye bida'a fini ye i biri bɛ misiri min kɔnɔ bida'a misiri don anw ka fɛn bɛɛ ye bida'a ye kana taa to ala kira la sa sallallahu alaihi wasallam o ko jugo e koyi wajulu kuma ka ca min de ka t'i to ala kira la wala ka t'i to sahaba dɔ la sa e sahaba nen na ka tila ka taa k'e bɛ mawludu sigi mais ye nafigi de e sahaba nen na o ka tila k'ale bɛ kira ka mawludu sigi olu k'u sen bɔ a la cɛ maa min bɛ Bubakari dɔgɔya ka Umaru dɔgɔya ka Usman dɔgɔya ka Aisha dɔgɔya olu ka tila k'o bɛ mawludu sigi i b'o kɛ sigi mais ye munafiki de ye o ta ye wari ɲini o ta tɛ mawludu ye kelen maa minnu ye kuranɛ ayew ŋanamu k'a yɛlɛma k'a k'u hakililanta n'u sagolanta ye k'o don k'u bin kunkolo la k'u gosi e ka mawludu kɛli i tɛ ala kira fɛ bi i tɛ ala fɛ si parce que e ala kira ka hadisa bɛɛ hadisa hakɛ min fili ji la i to i yɛrɛ b'o dɔn i ye kuranɛ aya dama min ŋanamu k'a yɛlɛma k'a kɔrɔ k'i ta i b'o dɔn e ka mawludu ala mago t'o la o ye gosilikɛlaw de ye mawludu donna min ye ni mawludu kɛnɛ sigira dɔw bɛ kuranɛ kalan k'a jigi fɔlɔ n'u banna kuranɛ kalan na k'o jigi ka dalayilu fana u b'o kala ka da o kan n'u bann'o na burda bun muhibu daliyaw hamziyaw kira tanu kitabu minnu bɛ yen u bɛ kamalenkɔrɔ kɛnɛkɛnɛw funanke kɛnɛkɛnɛw minnu bɛ bun muhibu dɔn olu de bɛna sigi ka ala kira pasa daminɛ fɔ fajiri u bɛ kira burda ni bun muhibu n ko cɛw kamalenw de bɛ si k'o dafa fo fajiri o don laalimu minnu bɛ yen u bɛ sanfɛ u bɛ dugu ma o t'a dɔn n ye alimu dɔ segu a delila ka kɔnbilɛ tan di cɛ dɔ ye ala kuma dɔ fɔ ala kira ma a kumakan da kojugu laalimu ye a ye kumakan in jansa ni kɔnbilɛ tan a ka wajulu la a ko a ka wajulu kɔnɔ a ko Abdullahi n'o ye kira fa ye a ko fa min ka pisa diɲɛ fa bɛɛ ye k'o ye ala kira fa ye a ka namunamina ko a ko an karamɔgɔ ne ma sɔn o ma i bɛ n sɔsɔ e namunamina e bɛ ne sɔsɔ a ko karamɔgɔ ne ma sɔn o ma n ko i ma n ko Mamadu fa de ka pisa diɲɛ fa bɛɛ ye namunamina ko karamɔgɔ ne ma sɔn a ko dalilu jumɛn b'i bolo ko dɔnbaw tɛ dimi o a ko n ma kɔnɔ a ko maa min fa ka pisa diɲɛ fa bɛɛ ye o ye Fatimatu Zahra ye Allahu akbar karamɔgɔkɛ ko a ko an karamɔgɔ ye bi donna n'i ka kuma in jansa kɔnbilɛ tan Allahu akbar ye ni kira ko bɔra yen foyi tɛ yen tun ayi ye kira ko bɔlen yen nɔ kira kanu fiyɛra maliyɛn na kira kanu bɔra maliyɛn na minnu bɛ girinka jo la mawludu kan ka mawludu kɛ o ba kelen bɛ o tɛ ala kira fɛ o tɛ ala fɛ ye waliju joli bɛ Mali kɔnɔ bi kɔrɔ tile bi bani baba a ye karisa sɛgɛrɛ a ye taa karisa sɛgɛrɛ waliju don siga t'a ka walijuya la kɛsifu don o cɛ joli bɛ Mali kɔnɔ bi la ilaha illallah n t'a dɔn ne kɔni t'o dɔn yɔrɔ taabolo tigi kɔni tɛ o e delila ka waliju y'olu la waliju ti b'o la fo ka diɲɛ wuli taabolo tigi karamɔgɔ minnu bɛ taabolo la association tigi maa ɲuman ti b'o la fo lahara dɔ fo kɛ la ilaha illallah muhammadu rasulullah minnu k'u la taabolo la kunun ko waliju bayika de bɔra yen depuis taabolo nana walijuya banna o kɔrɔ ye mun ye ala kira kanu tɛ yen tun u ye kira kanu bɔ maaw la u ye kira hɔrɔma tiɲɛ mɔgɔw bolo u b'a fɛ ka mɔgɔw kɛ ala kira jugu ye jagoya muhammadu rasulillah nin don dɛ esma
kon te bonna de inshallah mawludu ke to nyuma afle dumuni bade to bi ka di islamu mo ka do bashi tala wallahi ni ma bare soro ta jurmu soro ka qur'ane kala ka jigi ka dalilu kala ka dugo ke awyere yi ka dugo ke kira na ka sahabaw ye ka tla ka dugo ke islame di be ni kono ka dugo ke jamane mawludu fle bara no lu be banasa kalmo yara be sigi ibe min do ala kira la banga abanga shu ibe min do ala bo développer mo ibo fu nya kame zese minun kara ala fe alkaba zese minun ke Allahu akbar inshallah boye bin haram ne tugudi ne te haram na hunan no kira na do ko minun kira abi bo abakuna barala ka be wati bin basro ya soro mo ke jombe alkaba kon abdul mutalibi kira be yomina alkaba stilke nani bala hakma qul jaa al haqq wa zahaqa al batil إن الباطل كان زهوقا الكابس اللي كو بالك فا كنينا نباط لكو بانا كنينا نقولو ترى الكابس اللي كو بالك فا شوربا جوم بياكلو بالكاس اللي بالك ما الله اكبر ما تم ملتي دمودو كجومسو ناسو اكي اي برامسو جينا دنجه ناله مودو سوجرانا اني محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم امن يوملو ان شاء الله مبكين ngola de مولشو الله يا جيرانا أنا باترو في محمد صلى الله عليه وسلم جمي سانتي دول مالتي أنيونتي نافرا باترو ويفين فرود ولا لكرادو صلى الله عليه وسلم إيه سكاتو لا ده جمي زرا منتهى لو يا لكري دانك فزي نورون دمو جمي يهجابو بابي ولو فلان بباكتي سي على كاس جاي يورولا كالكما من على فداني دا ما زاغ البصر وما طغى لقد رأى من آيات ربه الكبرى وهي محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم وبنغدو شو نيما سكا فزيس فوي جرا ولا على نكا نجمان نشوي إمات لشو هلا منو ما كوي كاشو كو بس تو بي ابي نافيي كامو كي كا دوشو كو ديكا فسا كاتنا امي واجلو منو سيكي ولا با فكا كوي كا دوشو كو دي بس نافيي كمدو هلا دوشو ني ni ya sho ala tife sabe tanke ni te kira yele kana da shu mode kana jimi fo ti sabillahi bitajal mena ibita ni te kira ko ne bita sira top mai na ko kira sambi woro san saba kisin ne bam ayo de balo aga hijila bana ka tra ne bagan bi woro ni bagan sabadi okoro aya be kange ka ke hadiya ka dislam adama dumo yadu ashiya ke bagan op manaw abalaka aga fengo aga anniversaire o keo anniversaire